TV Anwar filɛbagaw an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. An b'a yira aw la k'a fɔ an bɛ araba la ka bɛn novembre kalo tile 30 ma san 2016. Amadu Aya Sanogo ale ka kiri sigira sen kan bi Sikaso mara la. An b'o kunnafoniw di aw bɛɛ lajɛlen ma. O fana bɔlen kɔfɛ an b'a yira aw la k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi Burundi jamana kɔnɔ mun ye i b'a ye k'a fɔ u ka lakana tigilamaw n'u ka maaw dɔ nana se ɲɔgɔn ma hakɛ dɔ bɔnɛra u ni la. An b'o kunnafoni di aw bɛɛ lajɛlen ma. O fana bɔlen kɔfɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan communauté musulmane des soufis olu ka juma fɔlɔ kɛnɛ a kan ka sigi juma nata labɛnw sabatilen don wa ko kura fana b'a senkɔrɔ sabula a kan ka kɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ bɔra a ma a bɛna kɛ yɔrɔ kura min na Kalifa Sɛki an bɛna ale bisimila a bɛn'i da don a la k'a bɛɛ lajɛlen walawala k'o di maaw ma. An b'a yira aw la k'a fɔ nin de ye a bakurubaw ye an bɛ ninnu jaw yira aw la ani ja wɛrɛw fana minnu bɛ yen an b'olu bɛɛ lajɛlen yira aw la walasa ka se ka aw kunnafoniya ka ɲɛ a y'aw bisimila. Amadu Aya Sanogo ale ka kiri bɛ ka sigi sen kan Sikaso mara la. Sikaso n'o ye Mali région sabanan ye u nana laɲini kɛ k'a fɔ k'a ka kiri ka sigi sen kan bi arabadon sɔgɔmada fɛ. Amadu Aya Sanogo ale ye maa ye mun ye Amadu Tumani Ture ka fanga bɔsi a la. An bɛ wagati min na u nɔ minɛlen don ka sababu kɛ ko ni maafalaw jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye maafalaw dɛmɛ u ka fagali jugu la. An bɛ o kunnafoniw yira a la an ka jɛ k'a lajɛ. Marsi kalo tile 22 san 2012 an ka sɔrɔsi caman an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan olu de wulila ka Amadu Tumani Ture ka fanga bɔsi a bolo. Maa mun tun b'u ɲɛma a don o ye Amadu Aya Sanogo ye ale tun ye kapitɛni ye k'a si to san 39 na avril kalo tile 30 ka n'a bila mai kalo tile fɔlɔ la san 2012 sɔrɔsi 21 n'olu ye an ka fugulanbilenman tigilamaw ye a bɛɛ lajɛlen ye sanfɛmaw ye olu de nana tunu maa tun t'u yɔrɔ dɔn nka u su nana ye kɔfɛ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a yira k'a fɔ Amadu Aya Sanogo ale n'a ka maaw olu de ni maa ninnu minɛ k'u fa. An bɛ don min na komi sisan u ka tɔn n'o ye CNR2RE ye. An bɛ wagati min na i n'a fɔ bi tɔn tɛ yen bilen. A yira k'a fɔ ni sɔrɔsi ninnu caman u su nana ye jago dingɛ kolon de kɔnɔ jago ni an ka faba ma jan ɲɔgɔn na n'o ye Bamako ye. Mali kiribulon maaw olu nana sɛgɛsɛgɛli sigi sen kan. Sanogo ani maa 17 minnu jalakilen don nin ko in na. An ka minisiri kɔrɔ dɔ b'a la mun ɲɛsinen don lafasa ma ani an ka chef d'état major général kɔrɔ dɔ o tɛgɛ kɛra olu bɛɛ lajɛlen na k'u minɛ k'u datugu. Ninnu maa ninnu nɔ minɛra ka sababu kɛ u ni maafalaw jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walima u yɛrɛ sen yera maafa la u ye tɛgɛ kɛ maaw dɔ fana la a ma kɛ sariya kan. Maa mun tun b'u ɲɛma an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi o ye général ye n'o ye général Amadu Aya Sanogo ye. U ye ale minɛ k'a datugu a bɛ san 3 ɲɔgɔn na bɔ a ka kiri tun ma se ka tigɛ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ bi u tun nana a laɲini kɛ k'a fɔ ko k'a labila sani a n'a ka kiri tigɛ don o ka se. An bɛ don min na i komi sisan don mun fɔra o de sera. Sikaso ni an ka faba ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 400 ɲɔgɔn na o bɛɛ n'a ta maaw kɔni bɔra ka taga a kɛnɛ kan. Bi a ka kiri kan ka sigi sen kan a ka lafasabagaw olu kan ka a lafasa ka ɲɛ. A yira k'a fɔ ani maaw u ye ɲɔgɔn ye labanw boloda a ye wele bila kunnafonidilaw ma ka ɲɛfɔli kɛ n'o y'a ka lafasabagaw ye. O fana bɔlen kɔfɛ kunnafoni caman dira k'a yira k'a fɔ bi arabadon sɔgɔmada fɛ maa caman de bɔra ka taa Sikaso mara la walasa nin kiri a ka tigɛ u ɲɛna. An ka lakana tigilamaw ani an ka lafasa tigilamaw olu bɔra ka se ka yɔrɔ lakana. Kunnafonidila caman tun bɛ a kɛnɛ kan. O fana bɔlen kɔfɛ a yira k'a fɔ lafasabaga 20 ɲɔgɔnna olu de tun bɛ. So mun ni kiri bɛ tigɛ a kɔnɔ a fara i n'a fɔ dakɔnɔ ɲi. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a ko tɔw n'olu bɔra boloda mun kan olu na walawala. Mali sanfɛ kalanso an bɛ don min na komi sisan a tiɲɛna sabula sanga ni wagati lakɔlidenw de bɛ bɔ ɲɔgɔn kama ni besew ni marifaw ye. An bɛ don min na komi bi u nana a dama tɛmɛ ni mugu ci ye. A ye maaw n'olu ye jɛkulu mun sigilen don ka ekɔlidenw ka kow ɲɛnabɔ olu yɛrɛ damaw de nana mugu ci ɲɔgɔn na. An ka kunnafoni lajɛ.
Muguci dɔ nana ye an ka sanfɛ kalanso kɔnɔ ni an kɔma Université des Lettres et Sciences Humaines an ka faba kɔnɔ Bamako ka bɛn tɛnɛndon ma n'o bɛnna novembre kalo tile 28 ma san 2016 maa caman olu jogina a yira k'a fɔ maa 3 olu ta ka jugu ni tɔw bɛɛ lajɛlen ta ye. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan jɛkulu 2 de nana kari ɲɔgɔn na n'olu ye ekɔlidenw ka tɔn ni an bɛɛ kama ko AM. A yira k'a fɔ a sɔrɔla nafoloko de senfɛ dɔw ko 500 dɔw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ t'i jɔ 1000 ɲɔgɔnna la. O de kɛra sababu ye tɔgɔsɛbɛn wari ko la ninnu nana kari ɲɔgɔn na. AM ka jɛkulu mun bɛ nin kalanso in na ni an kama Université des Sciences Juridiques et Politiques a yira k'a fɔ k'olu nana ni mankanw bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ don min na i komi sisan sabula dɔw banna k'a fɔ ko olu tɛ wari sara. AM maw an bɛ don min na i komi sisan u nana mugu ta ɲɔgɔn kama ka kisɛ ci ɲɔgɔn na. A yira k'a fɔ maa caman olu jogina wa maa 3 olu ta ka jugu ni tɔw bɛɛ lajɛlen ta ye. O maa 3 la baarakɛden dɔ b'a la. A yira k'a fɔ marifa kɔni ale sɔrɔ a sin de la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u taara n'a ye Gabriel Touré la n'o ye an ka dɔgɔtɔrɔsoba ye nka a yira k'a fɔ a bɛ se ka balo sabula marifa mun y'a sɔrɔ a ma juguya ka se fo a nimayɔrɔ la. An bɛ don min na i komi sisan tɛgɛ kɛra maa caman na sɛgɛsɛgɛliw sigira sen kan a ko la. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an bɛ wagati min na u ka lakana tigilamaw kelen don ka cari fan caman fɛ walasa ka se ka lakana sabati ni bolimafɛntigiw bɛ ka tɛmɛ u b'u lajɔ k'a lajɛ n'u ka sɛbɛnw dafalen don. A ko nana wolo fɛn dɔ la n'o ye tiɲɛniw ye. Gendarmew dɔ bɔnɛra u ni la maa 2 fana n'olu ye civil olu bɔnɛra u ni la. An ka kunnafoniw lajɛ. Côte d'Ivoire an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maa minnu cira n'olu ye cidenw ye olu y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ taar'u ɲɛda yɔrɔ in na bi arabadon. Sɔrasi kelen ale tun bɛ jɔlen a sɔrasi a tun bɛ u ka jamana baniyan fan fɛ. A tun taara walasa mototigi minnu bɛ tɛmɛ ka se ko olu lajɛ n'a sɔrɔ fɛn jugu t'u kun wa olu tun tatɔla de don sugu la. Dɔw banna k'u jɔ dɔw fana banna sɔrasi in ka kuma ma a ma ɲɛ mun kɔ. Sɔrasi sɛbɛkɔrɔ dimina denmisɛn 2 olu tɛmɛtɔ la a ye mugu ci olu la. A yira k'a fɔ denmisɛn 2 ninnu olu bɔnɛra u ni la o yɔrɔ bɛɛ. Sɔrasi wagati min na a ye nin waleya jugu in kɛ a ye nin maa 2 ninnu ta ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la ani gendarmew de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ wa kabiri o kɛra duguladenw olu fana y'u ka nisɔngoya yira kosɛbɛ. A ma ɲɛ mun kɔ gendarmew 2 a yira k'a fɔ duguladenw ye olu fa u ye dɔw fana minɛ k'olu ba de bɛ dasi. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Burundi jamana kɔnɔ an bɛ don min na i komi sisan maa min bɛ kuma u ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ale natɔla u ka faba kɔnɔ n'o ye Bujumbura ye. U nana binganni wale ta k'a sɛgɛrɛ. Lakana tigilama kelen ale bɔnɛra a ni la nka cɛ in yɛrɛ ale ni kisira. An ka lajɛ. Burundi jamana kɔnɔ maa min bɛ kuma u ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la a kisira ka bɔ bamanciya wale dɔ ma tɛnɛndon wulada fɛ. Wuli ni y'a min cɛ an bɛ don min na i komi sisan ale de bɛ kuma jamana ɲɛmaa tɔgɔ la wa a b'a la di sira caman kan. Laseli dɔ kɛra k'a yira k'a fɔ ko a tun tatɔla don u ka faba kɔnɔ n'o ye Bujumbura ye. Binganni walew olu nana a sɔrɔ nka a kisira. Marifatigiw dɔ olu de nana mobili la ka sira da a ɲɛ ka mugu ci a la nka a kɛra kunnaja ye. A jogina sa i b'a ye k'a fɔ nka a ma juguya kosɛbɛ. Marifakisɛ kɔni y'a sɔrɔ a tɛgɛ de la. A ka kɔlɔsibaw n'o ye lakana tigilamaw ye an bɛ don min na i komi sisan o maaw la maa 1 o bɔnɛra a ni la. U ka minisiri mun ɲɛsinen don jamana kɔfɛ kow ma ani diɲɛ kow ma n'o ye Alain Aimé Niamso ye. Ale y'a yira k'a fɔ ko ale balimakɛ de don wa mugu de y'a sɔrɔ. A kɛra kunnajaba ye. Maa jugu de tun ye sira da a ɲɛ nka a ni ma to a la. Bɛɛ jamana kɔnɔ an bɛ don min na i komi sisan u ka bulonba maaw u ye sariya dɔ sigi sen kan. O sariya tɛ dɔ wɛrɛ ye musow ka kunnabiri k'u ɲɛda bɛɛ lajɛlen datugu n'o ye silamɛw ye. Ko yɔrɔ bɛ yɔrɔ la k'a kana se ka kɛ ekɔlisow b'o la dɔgɔtɔrɔsow b'o la fo ka taa se u ka mobiliw bɛ taa yɔrɔ mun na. An ka kunnafoniw lajɛ. Pays-Bas jamana kɔnɔ u kelen don ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa an bɛ wagati min na lakana ka sabati u ka jamana kɔnɔ. U ka bulonba maaw nana ni fɛɛrɛ dɔ ye o tɛ dɔ wɛrɛ ye yɔrɔ dɔ bɛ yɔrɔ la u kana se ka u kunbɛn datugu cogo min na. U y'a ɲɛsin an bɛ don min na komi bi silamɛw de ma. U ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan n'u ka sena maaw jɛra n'a ye o tɛ dɔ wɛrɛ ye mun ye silamɛw ka ɲɛda datugu yɔrɔ dɔ bɛ yɔrɔ la a kana se ka kɛ yen cogo min na. U y'o fɛɛrɛw de sigi sen kan wasadenw jɛra
jɛra ni a ye u y'a yira k'a fɔ u ka kalanso n'o ye ekɔlisow ye ka taa se u ka dɔgɔtɔrɔsobaw ma ani u ka mobiliw bɛ taa yɔrɔ minnu na ni silamɛmuso n'a bɔra a kana a ɲɛda bɛɛ lajɛlen datugu u ka parti politique mun bɛ yen ni an kɔma parti pour la liberté PVV olu maaw de nana ni a hakilinaw ye u taara n'a ye bulonba maaw fɛ olu fana y'a yira k'a fɔ k'u jɛra ni a ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan bulonba maaw kɔni y'a yira k'a fɔ u ka yɔrɔ dɔ bɛ yen maa man k'i kunkolo datugu fo ka taa se i ɲɛdaw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan wasaden 132 olu de jɛra ni a ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maa caman de kelen don ka bɔ u fa jamana kan i n'a fɔ Somali fo ka taa se Eritrea ma an bɛ don min na u y'u senfa ka taa Yemen jamana de kɔnɔ nka an bɛ don min na i komi sisan gɛlɛyaba de b'u kan maa 106 ɲɔgɔn na o gɛlɛya mun b'u kan an ka jɛ k'a kunnafoni lajɛ Yemen maa 106 ɲɔgɔn na an bɛ wagati min na olu de farafinadenw ye minnu bolila ka bɔ u sigida la ka taa Yemen mara la ko degunba de b'u kan an bɛ don min na komi sisan ni maa ninnu bolila ka bɔ u fa jamana kɔnɔ ka sababu kɛ kɛlɛ ye ni maa ninnu tɔɔrɔba de b'u kan Ethiopie jamanadenw don ka Somalikaw fana fara o kan William Spender ale mun bɛ kuma o commissariat de l'ONU maaw tɔgɔ la an bɛ don min na komi sisan ale y'a yira k'a fɔ k'u kelen don ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen boloda walasa ka faamuyali ɲuman di ni maa ninnu ma n'o Ethiopiekaw ani Somalikaw ye gɛlɛya mun b'u kan gɛlɛya in bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na hali n'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ Yemen yen fanfɛlaw la a yira k'a fɔ dɛmɛ bɛ se ka ta ka ni maa ninnu sɛgɛrɛ maa 100 ɲɔgɔn na an bɛ don min na komi bi olu de bɛ saya ni balo ni ɲɔgɔn cɛ baloko b'u la jiko b'u la fo ka taa se gɛlɛya wɛrɛw ma sanga ni wagati binganikɛlaw olu bɛ mugujugu ta k'u sɛgɛrɛ communauté musulmane de Sufi n'o ye Sufiw ka jɛkuluba ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Mali kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ kalo kalo n'o ye farafin kalo juma fɔlɔ u b'a kɛnɛ sigi sen kan juma nata n'o bɛna bɛn décembre kalo tile fɔlɔ ma san 2016 a kɛnɛ bɛna sigi Kalifa Sek Keita ni ale TV Anwar ɲɛmaa ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Sufi don wa ale b'an bolo kɔrɔ juma fɔlɔ u kelen don ka labɛn mun sabati a bɛ i da don la ko o walawala Kalifa Sek salamu alaikum Walaikum salam rahmatullah. Juma fɔlɔ kan ka kɛ juma nata la an y'a mɛn k'a fɔ ko labɛnw sabatilen don yɔrɔ dɔ la yalima i bɛ se k'i da don a la ka bɛɛ lajɛlen walawala a bɛna kɛ yɔrɔ jumɛn na ni sen na an bɛ aw fo a ka cɛsiri a n'a ka wuli ka jɔ la tout d'abord an bɛ foli lase an lajɛbaa cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen ma min ye juma fɔlɔ ye n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na ale ye cérémonie n'o ye wulikajɔ ye communauté musulmane de Sufi du Mali fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a guide spirituel El Hadj Cheikh Sufi Bilal a bɛ duwawu kalan min boloda san o san kalo kura o kalo kura a juma fɔlɔ i n'a fɔ bamanankan na a bɛ fɔ cogoya min na ko kalo juma fɔlɔ donc kalo kura o kalo kura n'a jɔra farafin kalo jate la juma fɔlɔ min bɛ jɔ o juma fɔlɔ lakansara selilen kɔfɛ ni duwawu kalan a labɛnnen bɛ a bolo a bɛ san 10 ani kɔjan bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan min ni a b'a boloda ayiwa an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi nka i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na ni juma fɔlɔ min natɔ filɛ ni o ye alakira Muhamadu alayhi salatu wasalam a bange kalo ye n'a bɛ wele ko Rabiul Awwal arabuw ko ten bamanankan na ko dɔnba kalo ayiwa o juma fɔlɔ an y'a ye k'a fɔ koba wɛrɛ farala o kan ka sababu kɛ 2006 wagatiw kɔnɔna na Alahu Taala ye k'a dɔn nɔrɔ da cɛba dɔ la ayiwa ni o ye Sheikh Ibrahim Niass i k'a dɔn a bɔnna dɔ bɛ Senegalikaw fɛ Kaolack ni a tɔgɔ ye ko Sheikh Tidiane Niass a ye sigo kɛ sigo min ni a sigora Sheikh Abul Abbas Ahmed Tidiane rahimahullah ani ka fara Sheikh Ibrahim Niass yɛrɛ kan ani alakira yɛrɛ alayhi salatu wasalam u jɛra ka taa fɔ a ɲɛna a ka taa i k'a dɔn Tijaniya bonya n'o ye a kalifaya ye an b'a faamuya bi kan na cogoya min na ka taa a bonya ta k'a di Sufi Bilal ma donc a bɛ nin sigo kɛ wagati min na a y'a sɔrɔ a tɛ Sufi Bilal dɔn a ma deli ka tɔgɔ min a t'a dɔn a bɛ jamana min na a wulila ni sɛgɛn caman kɔfɛ a taara fɔ Moritani jamanaw ni an kɛrɛfɛ jamanaw caman ka ɲininkali kɛ nka a labanna jamana in kɔnɔna na Mali la k'a dɔn alhamdulillah a nana kibaruya sɔrɔ ka fɔ Sufi Bilal malien de don a bɛ Mali de la a bɛ Bamakɔ yan précisément commune 4 kɔnɔ Jikɔrɔni Para Abdoulaye Bogo la donc a nana ci ɲɛfɔ a nana ka ko juma fɔlɔ kɔni ɲɛ
o kalo juma fɔlɔ ɲɛ nka o bɛnna dɔnba kalo fɛnɛ juma fɔlɔ de ma n'a fɔ o ɲɔgɔnna dɔ natɔ filɛ nin ye inshallah o kuma Ela Cheikh Sufi Bilal a y'a ɲini a fɛ a ka juma fɔlɔ kɔnɔ a ka kɛ seereya ye parce que ni u fila jɛra ka bonya in fɔ ɲɔgɔn ye n'a ma kɛ jama ɲɛna diɲɛ laban kow don a bɛna kɛ mɔgɔw ɲɛna ko u ye a dilan de ko dilannen don donc u ka jama kɔnɔ jama ka kɛ u bɛɛ lajɛlen seere Cheikh Tidiane Niasse a ye micro minɛ a kumana jama bɛɛ lajɛlen ɲɛna donc a ye sigo in kɛ cogoya min na sigo in nana ma cogoya min na kanga dara ye cogoya min na o kuma a y'a ɲɛfɔ k'a fɔ bon ale bɛ seereya bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ko nin ko dilannen de ko dilannen tɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ala y'ale seere wa ala kira ye ale seere wa ale yɛrɛ ma deli ka Sufi Bilal ye u tɛ ɲɔgɔn kalama kabini ala ye u dan donc a ye nin seereyaw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ k'a dɔn a ye baya kɛ a yɛrɛ ye tɛgɛ da ayiwa Ela Cheikh Sufi Bilal tɛgɛ kɔnɔ ni ka baya kɛ ko ale fɔlɔfɔlɔ bɛ baya ta a ye fɔ a ye kangari yɛrɛ da ka gɛlɛya ka se kɛfɛ sen na ko ni mɔgɔ min Sufi Bilal ni mɔgɔ min a tɔgɔ fɔ n'i ma kalifa d'a kan ko kuma dɔw la n'i ma farati i bɛ se ka jurumu sɔrɔ a la ka sababu kɛ bonya min don Alahu Taala ye bonya in di a ma bakuruba la o kuma n'an bɔra o la juma fɔlɔ cérémonie kɔnɔna na komi ala ye a di jɔnɲumanw caman ma o jɔnɲumanw an b'a la kɔlɔsi juma o juma ni lagansara sera u bɛ lagansara seli u bɛ don kalo la u bɛ gunu minnu ni ala cɛ u b'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnana kalo juma fɔlɔ ayiwa ni u ye o baaraw kɛ u ka duwawu don kɛrɛnkɛrɛnnenw kalo kɔnɔ u b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan juma fɔlɔ u bɛ ala deli ala b'a jaabi o de tun ye gunu ye u fɛ Ela Cheikh Sufi Bilal a ko ale bi kɔnɔjɛya bɛɛ lajɛlen donc ni ka i ka dɔn silamɛw bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka dɔ sɔrɔ a fɛnɛ sababuya la o de juma fɔlɔ yɛrɛ nani yɛrɛ cogoya inshallah ni zenata ko a bɛ kɛ yɔrɔ min na a bɛna kɛ fan jumɛn voilà donc ɲinan in n'o ye 2016 ye 2016 hokumu kɔnɔna na a bɛ kɛ stade omnisport Modibo Keyita la i n'a fɔ san o san a bɛ festival Mawlid Nabawi kɛ stade la cogoya min na Bamakɔ sigida 2nan na n'o ye commune de kɔnɔna inshallah Kalifa Cheikh an bɛ fɔ k'i waleɲuman an bɛ yɛrɛ fɔ TV Anwar filɛbagaw nin de kɛra aw garijɛgɛ ye aw bɔra ka kunnafoni mun sɔrɔ ni ala ma basi wɛrɛ kɛ sini an bɛna ni kunnafoni kura wɛrɛ fana ye k'olu jaw yira aw la ka kunnafoni yira aw la walasa aw kuma surilen ka se ka bɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na ala ka sini yira an na